Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Yedomai nabi sade bangira isi badirama o Yesu Kristai. Yedomai nabi sade bangira isi badirama o Yesu Kristai. Sani Yesu kana juru mundo na dinyala Adama denw fɛ o ko madi Ala ye bɛɛ kan si fɔ caman olu de tun bɛ kɛ saraka ye nka ni diɲɛ banna Ala sago kɛli de la fa Ala bɛ masa ko ne tɛna ni diɲɛ to tan Yesu nani latigɛra an daba masa Ala fɛ mɔgɔ caman ma da olu ma da Yesu nali ko la kiraya kuma min fɔra o ko mɔdenya nali sinsin bi ye donba ye nabi Isa de bangira kisi dira ma o ye Yesu Kristai. Ye donba ye nabi Isa de bangira kisi dira ma o ye Yesu Kristai. Diɲɛ ma dɔn o tuma Yesu nali faamu makari ye Yesu ye a nana walisan ka kisi an bɛ hɔrɔnyara jɔnya min tun bɛ diɲɛ la o bɔra a la nabi de nana ko kɛ sɔn duba kɛ anw ye aw ma ye hɛrɛ kɛra ta ye balimaw ka sewa Yesu bangira diɲɛ la foli b'i ye Ala i ye Yesu Krista di anw ma Yesu de ye nama ye kan kelen tigiya b'a la i ye donba ye nabi Isa de bangira kisi dira ma o ye Yesu Krista ye ye donba ye nabi Isa de bangira kisi dira ma o ye Yesu Krista ye. Nana diɲɛ la a bange cogo ɲɔgɔn ma kɛ kanuya b'a la Yesu nana anw de kosɔn fitigi Yesu ale de yan kisiba ye aw ye nama o kana jɔrɔ foyi si la i ma danabɔ ye olu kɛra Yesu kelen ta ye aw ye wili ka jɔ an bɛɛ ka dɔn kɛ Yesu ye aw ye fara a la man kɔni Yesu ma foyi kɛ a ɲɔgɔn ma da Ala ka dan an fɛn si la an ka ɲagali dɛ Yesu Krista bange ko la tanu b'i ye Ala ne matigi an b'i fo ye donba ye nabi Isa de bangira kisi dira ma o ye Yesu Krista ye donba ye nabi Isa de bangira kisi dira ma o ye Yesu Krista ye. Bɛ sini ko la na tugu Yesu de yo diba ye bɛ sini ko la na tugu Yesu de yo diba ye